الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ka ko daminɛ ne ko ni bismillahir rahmanir rahim. Ala ala tanne tɛmɛnɛ ko ala ma sali kelen ko ala kira ɲuman n'a ka somɔgɔ ɲumanw a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw kan. An b'a fɔ ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲininkali minnu dira an tɛnɛ so tɛmɛna, an b'olu jaabi kɛnɛ kan. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛ sɔn ma. An ka ɲininkali b'a fɔlɔ fɔlɔ ye an balimakɛ Isaka Sagano Jalaw ko yali a bɛ maa kafiriya wa, ni maa min ko n'a dɔw bɛ n'i bɛ tilali kɛ, i b'a fɔ yali nka nka tilali k'a ni ɲɔgɔn cɛ ni Ala ka tilali ye wa, o ye n bɛ don cɛ a dɔ ye, walima n b'a kɛ maaw ka tilali ye, o ye n b'a bɛɛ lajɛlen dama kɛ. An ka ɲininkali b'a filanan y'an balimakɛ Abudulayi Makaje Banaba ko yali ka kuranna kalan sugu la bɛɛ bɛ wa ani bitigi. An ka ɲininkali b'a sabanan y'an balimakɛ Mahamadu ko yali ni ji yɛlɛmana ni tasuma kasa ye, b'a fɔ laɲini dɔrɔn i bɛ ka jiw gɔn ni tasuma la. Misaliya la, ma lɔgɔ minnu bɛ yen, olu sisi n'o mana ji damu yɛlɛma, walima i ji kasa yɛlɛma, walima i bɛ ka ji gɔni a gazi la, gazi mana ji n kasa yɛlɛma, ko y'ale o ji a bɛɛ bɛ sariya baaraw ka kɛ n'a ye wa, saliji ni janaba ko n'a ɲɔgɔnnaw. An ka ɲininkali ba naaninan, o y'an balimakɛ Denba Silasin ko maa min olu ka la olu ka taabolo ye don o don i bɛ salafana lasara fara ɲɔgɔn kan, i bɛ fitini safo fara ɲɔgɔn kan, yanni i bɛ fitini salafana lasara san ni ɲɔgɔn ye, i bɛ fitiri ni safo san ni ɲɔgɔn ye, komi ko dɔw taabolo ye azi. An ka ɲininkali ba duurunan, o y'an balimakɛ Baja Jara ko yalo so n'i bɛna da ka kabura kɔnɔ, u bɛ birifini yankan sanfɛ, ko yalo bɛɛ bɛn wa tɔrɔ tɛ bɛn. Wɔɔrɔnan y'an balimakɛ Sayaka Jani Bamakɔ ko yalo Bamakɔ misiriba sira min bɛ a kɔrɔnfɛla fɛ, ko ka jɔ o sɔrɔ in kɔfɛ ka sali misirimaw nɔfɛ, k'o bɛ ci. An ka ɲininkali ba wɔɔrɔn y'an balimakɛ Abubakar Jalo ko yali tɛmɔ bɛ kɛ cogo di. An ka ɲininkali ba seginna y'an balimakɛ Tija Sankari Wuleni ko yala a bɛɛ bɛn cɛ ni muso bɛ ka bɛn, cɛ bɛ bagan gɛn muso bɔ, n'a jiginna, n'a ne bagan misɛn n'a mana jigin n'a kɛra cɛ ye, o ye cɛ ta, yanni cɛ ani muso bɛ bɛn bange sara, cɛ bɛ jɛn n'o ye, n'Ala y'a kɛ n'a bangena min mana kɛ cɛ ye, o ye cɛ ta ye. An ka ɲininkali ba kɔnɔntɔn y'an balimakɛ dɔ ye a bɛ Brazzaville, a ka ɲininkali ye min ye ko telefɔn walima telew intɛrɛnɛtiw, bon a dɔw bɛ yen ani fɛn caman caman bɛ san ni ɲɔgɔn ye, mɛ jagokɛla dɔ bɛ yen i b'ole bɔ a la, i bɛ nin kɛ, i bɛ nin damana fɛɛrɛ kɛ, nin damana fɛɛrɛ. Laada la, n'i bɛ télé san, a n'a complet de bɛ san, n'i bɛ téléphone san, a n'a complet don, mɛ jagokɛlaw dɔ bɛ yen olu bɛ dɔw bɔ a la, fo hali o bɛ ten. Tannan wala xɛr, o ye koyalo alimami a ye a ka sali kɛ arakan duuru ye, e bɛnna e n'a sɔrɔ i jɔlen don arakan fɔlɔ dɔ wa arakan filanan, e t'o dɔn. Bon, e donna alimami nɔfɛ, Ala y'a kɛ e kɔni ye arakan naani de sɔrɔ, mɛ hakika la alimami ye arakan duuru de sɔrɔ, ko alimami a ye sali kɛ arakan duuru ye, mɛ e kɔni nana jɔlen don, e donna, e kɔni ye arakan naani de sɔrɔ, mɛ e ka arakan naani in bɛɛ bɛ alimami ka duurunan de ma. O arakan duurunan min filɛ o ye, ko yala a bɛ wasa wa walima ayi? Ɲininkali minnu dira, o ye ninnu ye. Asalil awwal Ishaqu Saganogo Jɛlɛdo su'alu hal yabtulu hali يبطل التوحيد بقول بعضهم أو هل يبطل التوحيد قول بعضهم؟ هل أقسم بينكم بقسمة الله ففضل بعضكم على بعض أو بقسمة الناس فأسوي بينكم؟ الجواب لا يجب هذا ردة، ولكن التناسخ ana awle. An ka ɲininkali b'a fɔlɔ fɔlɔ ye an balimakɛ Isaka Sagano Jalaw ko yali a bɛ maa kafiriya wa, ni maa min ko n'a dɔw bɛ n'i bɛ tilali kɛ, i b'a fɔ yali nka nka tilali k'a ni ɲɔgɔn cɛ ni Ala ka tilali ye wa, o ye n bɛ don cɛ a dɔ ye, walima n b'a kɛ maaw ka tilali ye, o ye n b'a bɛɛ lajɛlen dama kɛ. An b'a fɔ Ni min suul edeb a fɔli man kan. A Ala ka tilali ye, o ye tilenni ye. Ala ka tilali, la jawra fi qismati. Kuma in kɔrɔ ye de dɔrɔn, n ka tile, n ka tilali, n k'a kɛ a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan wa, walima n ka nanbara kɛ. Kuma kɔrɔ de ye, Ala ka tilali, o ye al-adl, ala ye mutasarrif ma sha fi ma sha. Ala ka tilali ni jɔn ka tilali, Ala yɛrɛ ta ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye. A mana min kɛ cogo min, a kɛcogo y'o ye. Ama e ka jɔ ye min tila, e ka saganɔ tɔ la, o e kan ka min di min ma, b'o d'o tigilama ma. Sagona tɛ e ye k'a fɔ min dir'i ma k'a tila cogo min ma n'i diya. I bɛ tilali k'i kama yanbagi. Kuma fɔli a tɛ maa kafiriya ka an bɛ ta'addubi kɛ, an bɛ ladabu kɛ, an bɛ taga, an bɛ ladabu kɛ. Ladabu la, man kan k'a fɔli ba tɛ maa kafiriya, bari kafiriya fɛn juguba don. Ka sin ka maa kafiriya tɛ ko nɔgɔma tɛ. An b'a fɔ dɔrɔn ladabu la, n'i bɛ tilali kɛ, n k'a kɛ Ala ka tilali ye wa, walima n k'a kɛ mɔgɔw ka tilali ye. Ladabu tɛ a fɔli man kan, mɛ a fɔli tɛ maa fana kafiriya. Nasallahu tawfiq. السائل الثاني أخونا عبد الله مكجي بن سؤاله: هل تجوز قراءة القرآن في السوق والدكان؟ الجواب: يجوز لك أن تقرأ القرآن في السوق والدكان كما يجوز لك أن تصلي فيهما. An ka ɲininkaliba filanan, y'an balimakɛ Abudulayi Makaje Banaba ko yalo ka Kuranna kalan sugu la, bɛɛ bɛ wa ani bitigi, ka Kuranna kalan sugu la wala ka Kuranna kalan bitigi la, mankasa la, ko o bɛɛ bɛ wa? An b'a fɔ jaabi: naam, a bɛɛ bɛn. Komi a bɛɛ bɛ ka sali sugu la, a bɛɛ bɛ ka sali bitigi la. O sa tɛ se ka kɛ biduni qira'atin. O kuma n'a bɛɛ bɛ ka sali yɔrɔ min dɔrɔn, o kɔrɔ a bɛɛ bɛ ka Kuranna kalan ye. Ka Kuranna kalan sugu la, a bɛɛ bɛ janko dusutigiw ani janko seleka bɛ maa minnu bolo. Min kɔni ka gɛlɛn dɔrɔn, n'a ye Kuranna kalan na, a ka a b'a dabɔ kow la k'a ɲɛsin a ka Kuranna kalan ma yanni a ka tila. A kana kɛ a bɛ baro la, a n'a dɔ kalan, a n'a da don baro la, o man kan. N'a ye Kuranna kalan waati min, a b'a dabɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na, a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen lamɛn, a b'o to yen ka tɛmɛ n'a ka Kuranna kalan ye. Bon, n'a y'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min mankan ka ca ye, manamana kumaw ka ca ye, o kuma na a k'a yɛrɛ minɛ fɔlɔ, a ka Kuranna kalan ni a k'a lajɔ. Fo dusutigiw, maa minnu olu bɛ lafi k'i ka dusu kalan waati bɛɛ, kuma na dayiman a b'a ka Kuranna kalan kɛ a da kɔrɔ, a b'a hakili sigi ka alqibali bi qalbihi, a b'a a sukulu lajɔ ka Kuranna kalan fɛ, k'a tulo maja ka Kuranna kalan fɛ. I di ka tabali la, i ka Kuranna kalan, a bɛɛ bɛn. K'i to ka mankasa la, k'i ka Kuranna kalan, a bɛɛ bɛn. K'i to i ka sugu la, ka Kuranna kalan, a bɛɛ bɛn. Mɛ n'i bɛ Kuranna kalan waati min, e kana fɛn wɛrɛ don a sen kɔrɔ, e kana baro don a sen kɔrɔ, e kana fɛn wɛrɛ fana lamɛn don a sen kɔrɔ. N bɛ Kuranna kalan, n bɛ balo lajɛ tele la, hada la yajuz. N bɛ Kuranna kalan, n bɛ ka kasɛtu lamɛn, i bɛ kasɛtu la, i bɛ Kuranna kalan, i bɛ kasɛtu la, o tɛ bɛn. Kuranɛ kalan bɛ lafi ka tara ko caman caman laɲini ye min ye dɔrɔn ka kuranɛ kalan sugu la k'a kalan mankasa la a bɛɛ bɛn a bɛɛ bɛn komi a bɛɛ bɛn sali ka kɛ sugu la a bɛɛ bɛn awa sali ka kɛ mankasa la a bɛ bɔ sali kɔni ka yɔrɔ yɔrɔ o kɔrɔ a bɛɛ kuranɛ ka kalan ye ba sali ti ya saha biduna qiraati sallallahu tawfiq. السائل الثالث محمد سألوه هل من الطهور الماء المتغير رائحة بالنار؟ الجواب إذا تغير الماء براحة دخان الحطب أو براحة غاز الموقدة وبعد التحفظ لا يضر التغير لأن الاحتراز من هذا لا يمكن. وقد حرم الشيخ المذهب عدم الضر بالتغير ماء البئر بعالة الاستسقاء أو بورق الشجر أو تبن لأسر الاحتراز. An ka ɲininkaliba sabanan y'an balimakɛ Mahamadu ko yalo ni ji yɛlɛmana ni tasuma kasa ye, b'a fɔ laɲini dɔrɔn i bɛ ka jiw gɔn ni tasuma la misaliya la ma lɔgɔ minnu bɛ yen olu sisi n'o mana ji damu yɛlɛma walima ya ji kasa yɛlɛma walima i bɛ ka ji gɔn gazi la gazi mana ji n kasa yɛlɛma ko y'ale o ji a bɛɛ bɛ sariya baaraw ka kɛ n'a ye wa saliji ni janaba ko n'a ɲɔgɔnnaw. An b'a fɔ o jaabi fɛn fɛn alwalmadar ala usur ala usur lihtiraz wala adami usur lihtiraz. Ni min filɛ nin ye i bɛ ka ji gɔniya ni lɔgɔ min ye i bɛ ka ji gɔniya bon lɔgɔ ninnu sisi a ye ji kasa yɛlɛma walima i bɛ ka ji gɔniya gazi la gazi in kasa ye ji yɛlɛma ko yɛlɛ o bɛ ten an b'a fɔ o min ye nin ye i yɛrɛ cogo i b'a datugu i b'i ja kasa kana y'a la mɛ yɛrɛ ko i y'a datugu a ba da tahafuz yɛrɛ cogo dɔn kɔfɛ a ye diɲɛ kasa yɛlɛma diɲɛ kan i bɛ sariya baara kɛ n'a ye. Addinu yusrun diinɛ ka nɔgɔ gɛlɛya fɛn fɛn na gɛlɛya nana dɔrɔn nɔgɔya bɛ kɛ. Masabi karamɔgɔbaw olu y'a yira ni koloji mana yɛlɛma i bɛ ji bɔ ni fɛn fɛn ye ni koloji yɛlɛmana n'o ye a kɛra juru file o n'a ɲɔgɔnnaw walima yiribulu walima ŋɛɲɛ n'a ɲɔgɔnnaw wa n'o bilara kɔlɔn kɔnɔ k'a ji k'a ɲɛ yɛlɛma dɔnnibaaw ko a bɛɛ bɛ ka sariya baara kɛ n'o ji ye bari yɛrɛ cogo nin fɔlen ninnu na a ka gɛlɛn kosɛbɛ. O ma fɛn fɛn gɛlɛyara fana ni fɛn fɛn gɛlɛyara ni fɛn fɛn n'a ka gɛlɛn adamaden ka yɛrɛ cogo n'a ka gɛlɛn nɔgɔya bɛ ko ra yafa bɛ ko ra. O tuma na i bɛ ji gɔnɛ lɔgɔ min ye walima i bɛ ji gɔnɛ fɛn min ye ɔ n'o ka o sen mana ji ɲɛ yɛlɛma wala bas ɲɛ dɔrɔ de ye usul ihtiraz u yɛrɛ cogo dɔ mana gɛlɛya o kuma nɔgɔya bɛ kɛ A tɛ tɔɔrɔli kɛ. Wa man arad an yuraji al-mawdu'a falyuraji sharh ad-Dardiri wa hashiyat ad-Dasuqi wa ghayri حاول كتابين من كتب المذهب. نسأل الله التوفيق. السائل الرابع ديمباس السيني، سؤاله: ما حكم مصل تعود للجمع بين صلاتي الظهر والعصر وصلاة المغرب والعشاء كما يفعله البعض في آسيا؟ الجواب: يشرع الجمع بين الصلاتين، بين الظهر والعصر، بين المغرب والعشاء للسفر، وبين المغرب والعشاء للمطر أو للوهل والظلمة، وبين الظهر والعصر عقب الزوال بعرفة يوم عرفة، وبين المغرب والعشاء بالمزدلفة. ورخص للمريض أيضا أن يجمع بين الصلاتين المشتركتين، يعني بين الظهرين وبين العشاءين. وأما الجمع بين الظهرين والعشاءين عادة واستمرارا ليس من سنة النبي صلى الله عليه وسلم ولا من سنة الصحابة رضي الله عنهم. An ka ɲininkaliba naaninan, o y'an balimakɛ Denba Silasin ko maa min olu ka la olu ka taabolo ye don o don i bɛ salafana lasara fara ɲɔgɔn kan, i bɛ fitiri ni safo fara ɲɔgɔn kan, yanni i bɛ fitiri salafana lasara san ni ɲɔgɔn ye, i bɛ fitiri ni safo san ni ɲɔgɔn ye, komi ko dɔw taabolo ye Azi. Aya, an bɛ min dɔn mazahib larbatu, dɔnnibaw bɛ fɛn min kan kabini ko nin fɔ bi, ka sali fila fara ɲɔgɔn kan, a bɛɛ bɛn salifana lasara wani fitiri ni safo taama kama, taama kosɔn nɔgɔya kɛra taamaden ye a ka jamu kɛ. A bɛɛ bɛn ni san nana don min, san bɛ ka na, a bɛɛ fitiri ni safo ka fara ɲɔgɔn kan, walima san nana tile fɛ, bɔgɔ bɛ, dibi bɛ yen, a bɛɛ bɛ misirimaw bɛɛ taara misirimaw ya ka fitiri ni safo fara ɲɔgɔn kan. Arafa don, maa minnu bɛ arafa kɛnɛ kan, olu bɛ salafana ni lasara fara ɲɔgɔn kan akbar zawal. Muzdalifa, maa minnu b'o kɛnɛ kan, olu fana bɛ fitiri ni safo san ni ɲɔgɔn ye. Banabaatɔ, nɔgɔya kɛra ale fana ye a ka salafana lasara sali ɲɔgɔn fɛ, walima fitiri ni safo. Jamu min bɛ yen n'o dɔnnen don e ni jamu ninnu ye, an man k'a kɛ laada ye don o don aw mana salafana sali, a bɛ lasara sali o yɔrɔ bɛɛ, ni fitiri ma sali yɔrɔ min, a bɛ la safo sali o yɔrɔ bɛɛ, salafana lasara bɛ sali ni ɲɔgɔn ye, fitiri ni sa bɛ sali, k'o kɛ laada ye, o kɔni tɛ Ala kɛra ka taabolo ye, Ala kɛra ka sahabaw ka taabolo tɛ, tabi'unaw ka taabolo tɛ, al-ulama rasikhuna minnu bɛ yen, mazahibu minnu bɛ yen, ni bɛɛ lajɛlen bɛnna k'a fɔ mazahibu ninnu sahalen don, n'i tora kelen kelen kɔ i bɛ se Ala ma, olu ka taabolo tɛ. An bɛ min fɔ an balimaw ye, التعود على الجمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء ليست من حديه صلى الله عليه وسلم ولا من سنة الصحابة ولا من سنة التابعين. قم بمندو في كتب الفقه وفي كتب الحديث، الكتب الحديث المعول عليها، سنسي بكتاب منك، سنسي بكتاب منك dɔnnibaa minnu bɛ yen ni sinsin bɛ yen, u ka kuma kan yan ko anw An k'an bɛ fatuwa kɛ bi mazhabi imami Malik. Malik ka mazhabi tɛ daiman ka salafana lasara fara ɲɔgɔn kan walima ka safo fara ɲɔgɔn kan. Malik ka mazhabi tɛ, an ka taabolo tɛ. An bɛ min dɔn dɔrɔn k'o ka taa cogo la. فعليك أيها الموفق أن تصلي الظهر في وقتها وتصلي العصر في وقتها وتصلي المغرب في وقتها وتصلي العشاء في وقتها وتصلي الصبح في وقتها. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، يعني محددا بأوقاتها المعلومة عند الجميع. صلوات دونت waati min fɔra i b'o sɔrɔ sali waati ka sali k'i sago a waati k'i sago ye. I na sarafana lasara fara ɲɔgɔn kan n'a sigi ma i na sigi ma ka da la ka t'e baro ye. I n'a fɛ tɛ ne sa fara ɲɔgɔn kan i na tɛ ka taa yɔrɔ la biduni daruratin matar tɛ foyi tɛ safaru tɛ ladura minnu bana tɛ o faamuyalen tɛ. Ni maa min b'a fɛ a ka kow ka kɛ kɛrɛnkelen ye, a bɛ sira tilennen minɛ fɔnkɔɲɛ tɛ fɛn min na. Salatuka fi waqtiha al-ma'lum kɔrɔ min fɔra ka salafana sali a waati min fɔra ba'da zawal kuma fila kɔni tɛ yen o sahalen to ka lasara fana sali waati min fɔra ba'da al-qamat kuma fila tɛ yen ka fitiri fana sali ba'da shafaq qabla ba'da al-ghurub kuma fila tɛ yen ka safo fana sali ba'da shafaq kuma fila tɛ yen ka sɔgɔma sali ba'da tulu kuma fila tɛ yen. Kuma bɛn kɛra fɛn min kan dɔrɔn i b'o ta da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka. I mana siga fɛn min i b'o to yen, siga tɛ fɛn min na b'o ta. نسأل الله التوفيق. السائل الخامس باججرة سؤاله هل يجوز ستر الميت بقبة ورداء للدفن؟ An ka ɲininkali ba duurunan o y'an balimakɛ Baja Jara ko su n'i bɛna da ka kabura kɔnɔ u bɛ birifini yankan sanfɛ ko bɛɛ bɛn wa tɔɔrɔ tɛ bɛn. O jaabi n'a kɛra mun n'a sɔrɔ su ye muso ye o bɛɛ bɛn, o de o ka ɲi. Mɛ ni cɛ don sa fɔnkɔnya bɛɛ dɔw ko a bɛɛ dɔw ko a tɛ bɛn. Ni su ye muso ye a bɛ bere ka birifini yankan kan a bɛɛ bɛn. Amma n'a y'a sɔrɔ cɛ don sa a bɛɛ bɛn walima a tɛ bɛn fɔnkɔnya bɛ yen. السائل السادس إسحاق جاني بمنغو سؤاله هل يجوز وقوف معموم المسجد الكبير ببمانكو خلف الطريق التي بشرقي المسجد؟ الجواب والسنة أن يكون المأمومون خلف الإمام، يكره أن يكونوا أمامه أو بهذائه إلا لضرورة كضيق المسجد. An ka ɲininkali ba wɔɔrɔnan y'an balimakɛ Isaka Jani Bamakɔ ko yalo Bamakɔ misiriba sira min bɛ a kɔrɔnfɛla fɛ ko ka jɔ o sɔrɔ in kɔfɛ ka sali misirimaw nɔfɛ k'o bɛ ci ko yalo o bɛ di. Bamakɔ misiriba an b'a fɔ jɔn misiri bɛɛ lajɛlen sa wa ale ye Bamakɔ de ta n'a tɔgɔ ye. Sira in b'a kɔrɔnfɛla fɛ o sira in kɔfɛla ka sala alima nɔfɛ alima bɛ ni tilebin yanfan misiri yɛrɛ bɛ i ni tilebin yanfan k'o bɛ di. An b'a fɔ min ye sunna ye alima kɔmaw alimami bɛ n'a ma d'a ma n'a sɔrɔ kelen don i bɛ sigi a kini i bɛ jɔ alimami kini yanfan fɛ n'a tɛmɛna kelen kan a bɛ jɔ alimami kɔfɛ. A kɔnnen don ka bila alimami kɔrɔnfɛla cɛ a kɔnɛ tu Walima ka jɔ ka tila alimami ma, a kɔnɛ to fo darura re. N'a kɛra darura ye, misiri fara jɔyɔrɔ tɛ yen darura kama, a bɛɛ bɛn. Mɛ n'a ma kɛ darura ye, a kɔnɛ makuru don. Anw ka mazhabi, n'i y'a kɛ, i ye makuru kɛ, mɛ i ka sa tiɲɛ don. Mɛ mazhabi wɛrɛw bɛ yen, ne ye Ahmadu bin Hanbal ka mazhabi, n'i sala alimami ni kɔrɔnfɛla cɛ, i ka sa tiɲɛ don. Mɛ an ka mazhabi, alikarah, ni darura kɔni tɛ, i kana sɔn fiyewu ka jɔ ka tile alimami ma sapa kelen na, i kana sɔn, makruh. Walima e ka ye alimami kɔrɔnfɛla cɛ, a kɔnɛ to alimami to ko a ɲɛma, o kuma na ɲɛma bɛ bila a ɲɛ fiti, e man ka bila a kɔfɛ. I kan ka bila maa min kɔfɛ, e bila o ɲɛ, hada la yanba, a kɔnɛ to. A kɛra Bamakɔ misiri ye o, a kɛra misiri ye o, a ma kɛ misiri ye o, ka jɔ alimami ni kɔrɔnfɛla ci, makoro na kɔnɛ tukura, ka jɔ ka tila ma fana an yamini ya wa shimali, ya kɔnɛ tu. السنة أن يكون المأموم أو أن يكون المأمومون خلف الإمام. من يسنة a bɛ bila alimami kɔfɛ ni misiri fara, o ye darura ye. Jɔyɔrɔ tɛ yen, o ye darura ye. Mɛ maa dɔ ni jɔyɔrɔ kɔni bɛ yen, a man ka cogo si. Ni misiri fara, o ye darura ye. O kumana a bɛɛ bɛn yɔrɔ minnu fɔra a ka sali ye. Amma ni jɔyɔrɔ kɔni bɛ misiri la, alimami kɔfɛla jɔyɔrɔ bɛ yen, ka jɔ ani kɔrɔnfɛla cɛ, walima ka jɔ ka tila ma, a kɔnɛ to. I bɛ misiri kɔnɔ, i bɛ misiri kɛnɛma na, a bɛɛ de ye kelen ye, a kɔnɛ to. أسأل الله التوفيق. السائل السابع أبو بكر جلو سألوه ما كيفية التيمم. أبو بكر جلو ما كيفية التيمم. الجواب: كيفية التيمم، وبعد استعدادك بالصعيد الطيب تضرب الصعيد بيديك قائلا بسم الله، ثم تمسح الوجه، ثم تضرب الأرض مرة أخرى وتمسح يمناك، أي ظاهر يمناك من أطراف الأصابع بكف يسراك حتى المرفقين، ثم تمسح من طي المرفق إلى آخر الأصابع، ثم تمسح اليسرى كذلك. هذا أكمل وأفضل وأتم لحديث أو لقوله سبحانه وتعالى فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. والحديث عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال التيمم ضربتان، ضربة للوجه وضربة لليدين إلى المرفقين، أخرجه الدارقطني. والحديث أبي الجهيم رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم ضرب بيديه على الحائط ومسح بهما وجهه، ثم ضرب ضربة أخرى فمسح ذراعيه. والحديث عمار بن ياسر أنه عليه الصلاة والسلام قال له وأنت مسح بيديك إلى المرفقين. والحديث أبي أمامة الباهلي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في التيمم ضربة للوجه وأخرى للذراعين. أنغني نغالبا ورنغلنا يا أمبالما أبو بكر جالو كويتي هو بكي تشوغوتي تهون bɛ kɛ cogo min. Ko tiyama bɛ kɛ fɛn min ka fɛn sanuma sa'id bugurimugu walima cɛncɛn walima belekisɛ walima fara min ka sunu i bɛna tiyama kɛ waati i b'i bolo fila d'a kan i tɛgɛ fila kɔnɔna i b'a fɔ bisimilahi i ko bisimilahi waati min i b'i tɛgɛ bila bugurimu kan walima cɛncɛn kan i b'a ta i bɛ ɲɛda bɛɛ lajɛlen masahi n'a ye n'i bɛ saliji ta diɲɛ kan ka fɛn fɛn sɔrɔ terikɛ ka fɛn fɛn sɔrɔ n'i bɛ tɛmɔmu k'i ma masali k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i b'i bolo da bugurimu kan tun i b'i tɛgɛ i bɛ tɛgɛ masayi i kinin bolo a kɛnɛmana i b'a masayi k'a ta bolodenkɔninw na ka taa fɔr fo ka taa se nɔnkolo ma n'i sɔrɔ ma i bɛ tɛgɛ yɛlɛma ka kɔnɔna masayi fo ka se bolodenkɔninw ma i b'a cɛbɔ i bɛ numanyanfan fana masayi o cogo kelen na i b'a kɛnɛmana masayi fo ka taa se nɔnkolo ma i bɛ yɛlɛma i bɛ a kɔnɔna masayi fo ka taa se bolodenkɔninw laban ma donc tɛmɛw bɛ kɛ nin kɛcogo in dara ala ko Allah subhanahu wa ta'ala ko tɛmamu la a ko a b'a ɲɛdaw masayi a n'a tɛgɛw ko n'a ko a tɛgɛw o tuma na aliyatu يطلق على معاني يعني يقال على معاني إلى آخر ما قاله العلماء. ابن عمر ale ko ala kɛra ko ko tɛmamu ko gosilo ko filatu n'i bɛ ɲɛda masayi i bɛ don i b'i bolo da don i bɛ dugukolo gosi i bɛ ɲɛda masayi i bɛ dugukolo gosi tun i b'i tɛgɛ fila masayi ka taa nɔgɔnkolo fila ma akhraj Daraqutni a nana Abi Juhayma fana ka hadise la ko ala kɛra ko ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ala kɛra yɛrɛ jaati o bɛ tɛmamu kɛ o dɔ ye tɛmamu kɛ koko dara a y'a bolo da koko la a y'a ɲɛda masa ni tɛgɛ fila ye ko fɛ a ye koko sunton n'a tɛgɛ ye a y'a a nɔgɔnkolo fila masa k'a ta a k'a ta bolodengɔninw fo ka taa bila nɔgɔnkolo la ani Amar bin Yasir a b'o fana ka hadise kɔnɔ ko ala kɛra ko ale ma ala kɛra b'ale ladege tɛmɛ waati min a ko i bɛ masayali kɛ n'i tɛgɛ fila ye ila al-mirfiqayni ana ibn al-Bahili fana ka hadise ko ala kɛra ko ko tɛmamu i bɛ dugukolo gosi o bɛ ɲɛda masayi n'o ye i b'a gosi tun i b'i tɛgɛ fila masayi n'o ye le zira'ani fo ka taa nɔgɔnkolo fila ma. التيمم يكون هكذا وبهذا عمل الصحابة. قال العلماء وقد عمل بأحاديث المصي إلى المرفقين بعض الصحابة منه جابر بن عبد الله وعبد الله بن عمر وعلي وابن عباس وعمار كفى بهؤلاء قدوة. وقال القرطبي وروى التيمم إلى المرفقين عن النبي صلى الله عليه وسلم جابر بن عبد الله وابن عمر وبه كان يقول نسأل الله التوفيق. بسم الله i b'i bolo da bugurimu kan walima fara walima cɛncɛn walima bɛlɛ wa bisimilahi ala kɛra ko tabadda'u bisimilahi yaani n'i bɛ saje ta ɲini ka bisimilahi fɔ n'i bɛ tɛmɛ ka ɲini ka bisimilahi fɔ n'i ko bisimilahi i b'i bolo da i bɛ bolo in ta i b'i ɲɛda masayi n'a ye i b'i bolo dan tun i I bɛ kinibolo a ko kana i b'a daminɛ o na k'o masa fo ka taa se nɔgɔnkolo ma. Kɔfɛ i bɛ awa tɛgɛ i numanbolo tigɛ kɔnɔna yɛlɛma ka kinibolo kɔnɔna ka masa ka na fo ka taa se bolodenkɔniw ma. I bɛ numan fana masa ten. N'a y'a sɔrɔ bɔlanɛgɛ min b'i bolo n'i bɛ tigɛmaw kɛ, bɔlanɛgɛ min b'i tɛgɛ la i b'o labɔ, mɔntɔrɔ min b'i bolo la i b'o labɔ. N'i bɛ tɛmɔmu kɛ, bɔlanɛgɛ, mɔntɔrɔ, anfiyasi, siwaro, i b'olu labɔ, i bɛna tɛmɔmu kɛ. A kɛlɛ tɛmɔ bɛ kɛ nin kɛ cogo in na. Sallallahu tawfiq. السائل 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 الثامن تيان السنقري ولني سؤال: هل يجوز توافق الزوجين على أن يقوم الزوج بأجرة الرعي الماشية ويأخذ التس؟ هذا غرض. أنا قال باس تجنو يا مالما كي السنقري ولني ويلا بيبي يعني مصوب كابين جيبي بانجي مصوبو n'a jiginna n'a ne bagan filɛ n'a mana jigin n'a kɛra cɛ ye, o ye cɛ ta. Yanni cɛ ani muso bɛ bɛn bange sara, cɛ bɛ jɛ n'o ye. N'ala y'a kɛ n'a bangena, min mana kɛ cɛ ye, o ye cɛ ta ye. O kɔrɔ ye de cɛ bɛ a ye den san, a bɛ gɛn sara min de bange ma, o ye den sara ye. O kɔnɔ bagan in bɛna jigin ni den min ye, cɛ y'a san, a sɔngɔ ye jumɛn ye? A bɛ gɛnba in ka sara min bɔ, o y'a sɔngɔ ye. Tagara fila bɛ nin, nin tɛ bɛn. Tagara fila b'a la. A y'a san, nin ye ala kɛra ye fali ka bɔ fɛɛrɛ damadɔ dɔ bɛ yen, ala kɛra ye farili kɛ ka bɔ fɛɛrɛ ninnu ma. Karisa, i ka bagan in n'a mana den den bange, n b'a bɛɛ lajɛlen san, a bɛɛ bɛ pɛrɛ la. Hadisa na k'o tɛ bɛn, a tɛ bɛn. O y'a damana gararu ye. Sagirantun a ko n'a kɛra cɛ ye, o fana gararu, o fana ye a damana marsali ye. Wa gararu fila b'a la, an b'a fɔ nin tɛ bɛn. Nin ye de ka bagan de ka san k'a sɔrɔ a ma bange fɔlɔ kuma na, an b'a fɔ nin tɛ bɛn. Min ka ɲi, cɛ i b'i muso dɛmɛ, i b'a dɛmɛ a ka bange sara, i bɛ hinɛ a na, i b'a sara ye, i b'a dɛmɛ biduni sharti. Muso e fana n'i cɛ kɔnɔ guwan na, baganw b'e bolo, nin ba kɔrɔnin minɛ k'a kɛ binna sɔngɔ ye, walima e kɔnɔ guwan nin ba kɔrɔnin minɛ i k'a feere ka nin hakɛ in ta, o de le sanu ye, o bɛ bɛn. Mɛ cogo fɔlɔ min fɔ, o kumana bɛnkan, i bɛ jɔ ni gɛn sara ye. A mana bange ni den kɛra cɛ ye, o kuma na o bɛ ta komi i y'a san kaban hala minɛ bɛ. O kuma n'a kɛra cɛ ye, o ye tɛ, n'a ma kɛ cɛ ye, o ye ne ta ye. A bɛ se ka kɛ a tɛna bange yɛrɛ, a bɛ se ka kɛ yɛrɛ a bɛ lajɛli bɛ kɛ muso ye. O kuma na cɛ tɛ lankolon. O kuma kɔrɔ jumɛn ye? Sariya nana de lihasimi lkhusumati bayna nas, ka kɛlɛ bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin laban ye jumɛn ye? Nin laban tɛ foyi ye fo alkhusumatu bayna zawjain, a laban tɛ kɛ foyi ye n'o de tɛ. An b'a fɔ dɔrɔn min ka ɲi, cɛ b'i muso dɛmɛ, muso i bɛ hinɛ cɛ na. Ni bagan b'i bolo, cɛ kɔnɔ guwannen don, nin minɛ k'a feere, i ka nin k'i musaka ye, walima feere i ka nin hakɛ in ta k'a kɛ musaka ye, i k'a tɔ di yan, o ye ta, o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye, o ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ bɛn. Mɛ fɔlɔ fɔlɔ ni i bɛ jɔ bi ujrati ra'yi shat, o kuma n'a kɛra cɛ ye, i b'o ta. Yanni o ye de nin ye bɛɛ nin ye bɛɛ halaba halabati, an b'a fɔ nin ma fihi ghararan la yajuz. Allah tawfiq. Ɲininkaliba kɔnɔntɔnna السائل التاسع سؤال من برازافيل لكن نسيت اسم السائل هذا لا يضر. An ka ɲininkaliba kɔnɔntɔnna y'an balimakɛ dɔ ye a bɛ Brazzaville. A ka ɲininkali ye min ye ko téléphone walima telew internet, bon, a dɔw bɛ yen ani fɛn caman caman bɛ san ni ɲɔgɔn ye, mais jagokɛla dɔ bɛ yen i b'ole bɔ a la, i bɛ nin kɛ, i bɛ nin damana fɛɛrɛ kɛ, nin damana fɛɛrɛ. Laada la, n'i bɛ télé san, a n'a complet de bɛ san, n'i bɛ téléphone san, a n'a complet don, mais jagokɛla dɔ bɛ yen, olu bɛ dɔw bɔ a la, ko hali o bɛ ten. An b'a fɔ n'a dɔnnen don, laadili ye fɛn min ye, e yɛrɛ y'a san cogo min, i y'a complet de d'i ma. Laada complet de bɛ san. I y'a complet san cogo min, n'i b'a feere, i b'a complet feere ten. Zɛna e ne de tigɛ ka bɔ a la, o tuma na o man ɲi, o ye janfa ye. Ala kɛra ko maa t'anw dɔ ye, maa min mana an janfa ye t'an dɔ ye. Adatan n'i bɛ internet san walima telefɔniw walima telew walima arajow, a ka complet, i b'a complet de san ni ɲɔgɔn ye. Mais ne y'a san, e y'a san ka tigɛ ma co complet in ma, mais e na dɔw tigɛ tigɛ ka bɔ a la, e na nin feere a dama, nin feere hala na, nin ye janfa de ye. O man kan, a man kan cogo si. I y'a san cogo min dɔrɔn, i fana b'a feere, i kana foyi tigɛ ka bɔ a la. السائل العاشر شيخنا سلة توبة، هل يعتد المسبوق بخامسة الإمام؟ الجواب: وإن زاد الإمام ركعة خامسة هل يعتد بها المسبوق أم لا؟ الجواب: المسبوق إذا تبع الإمام في خامسة وهو غير عالم بكونها خامسة، فإن قال الإمام قمت لموجب ولم يجمع المأمومون على نفي الموجب فقيل تجزي وقيل لا تجزي. وإن قال الإمام قمت لموجب وأجمع المأمومون على نفي الموجب ولا تجزي اتفاقا. وإن لم يقل الإمام قمت لموجب فصلاته الصحيحة ولا تجزي الخامسة اتفاقا. وأما العالم بخامسيتها فلا يجزيها، لكن صلاته الصحيحة إذا قال الإمام قمت لموجب ولم يجمع المأمومون على نفي. An ka ɲininkaliba tannan wala khair, o ye koyalu alimami a ye a ka sali kɛ arakan duuru ye, e bɛnna e n'a sɔrɔ i jɔlen don arakan fɔlɔ dɔ wa arakan filanan, e t'o dɔn. Bon, e donna alimami nɔfɛ, Ala y'a kɛ e kɔni ye arakan naani de sɔrɔ, mais hakika la alimami ye arakan duuru de sɔrɔ, ko alimami a ye sali kɛ arakan duuru ye, mais e kɔni nana jɔlen don, e donna, e kɔni ye arakan naani de sɔrɔ, mais e ka arakan naani in bɛɛ bɛ alimami ka duurunan de ma. O arakan duurunan min filɛ o ye, ko yala a bɛ wasa wa walima ayi? N'a alimami ye salamu bila, e bɛ wuli ka na ni arakan kelen ye, o ye arakan fɔlɔ min ye fatu, e b'o sara. Ko yala o bɛ ten, arakan duurunan b'a wasa walima a t'a wasa? O jaabi, ni e nana alimami sɔrɔ a bɛ sali la, a bɛ alimami ye a y'a kɛ arakan duuru ye. Bon, ni e t'a dɔn k'a fɔ duurunan don, an b'a lajɛ. Alimami tilalen n'a ko n'a y'a ye ni ne jɔra k'a taara arakan duuru, kun b'a la, maana sababu b'a la, n kan k'a kɛ. Bon, maa minnu b'a kɔfɛ, olu bɛɛ lajɛlen ma bɛn, i bɛɛ lajɛlen, hali n'a sɔrɔ dɔw ko dɔw ma alimami ka kuma in sabati, dɔw y'a sabati. O tuma na arakan duuru min filɛ nin ye, a bɛ masubuku mana maa min y'a bɛ salidu y'a fatɔ, a bɛnna dɔ ma, a b'ale wasa wa? A bɛ nin arakan alimami ka arakan duuru na, a b'a jate ka fara a ka sali kan wa? Ko n'a y'a sɔrɔ arakan fɔlɔ kelen po de y'ale fatu, Mais arakan 4 sɔrɔ alimami nɔfɛ, mais alimami ka ale ka arakan 4 bɛɛ bɛ alimami ka 5nan de ma. A b'a wasa wa? O kɔrɔ kɔnɔ foyi t'ale kan. Dɔw ko a b'a wasa, dɔw ko a t'a wasa. Ama ne alimami ne alimami ko n'a ko cɛ ne jɔra kun de kama, n'i y'a ye nin b'a arakan 5nan don, mais n'i y'a kɛ kun de b'a la, mais maa minnu b'a kɔfɛ olu ko ayi, alimami k'ara kun si t'a la. An tɛmɛna min kan, maa minnu b'a kɔfɛ dɔw farala alimami kan k'a fɔ kun b'a la, dɔw ma fara a kan. Yen masubuko ne arakan 5nan in b'a wasa walima a t'a wasa. An ko dɔnnibaaw dɔw ko a b'a wasa, dɔw ko a t'a wasa. La nurajjihu qawla ala qawli hunak. Amma n'alimami ko ne jɔra kun de kama arakan 5nan nin n y'a kɛ kun da kan, mais maa minnu b'a ko bɛɛ lajɛlen bɛnna, bɛɛ lajɛlen ko kun t'a la. O kuma na yen kuma fila tɛ yen. Masubuko ne a t'a jate ka fara a ka sali kan. Alimami mana salam bila wajibi a bɛ wuli ka arakan 1 fara a ka sali kan. A arakan 4 de sɔrɔ koyi, mais a ka arakan 4nan ye fu de ye. Yen ittifaqan arakan 5nan t'a wasa, ani arakan 1 bɛna. Amma san ni alimami tilalen ko alimami ma fɛn fɔ, a ma fɔ n jɔra ka taara kan dɔrɔn kun b'a la walima kun t'a la, ma foyi fɔ. O kuma na masubuko tun arakan 5nan t'ale bolo, mais a ka sali sahalen don. Masubuko in ka sali sahalen don, mais arakan 5nan in ale t'a jate. Alimami ka arakan 5nan in n'a bɛ bɛn ale ka arakan 4nan ma, a kana jate fu don, a bɛ arakan 1 sara. Nin ye ni maa min t'a dɔn k'a fɔ, amma ni maa min b'a dɔn komi ale b'a dɔn nin ye alimami ka arakan 5nan de ye. Komi maa min sali daminɛ ale yɛrɛ ɲɛna, a kɔni kɛra masubuko ye. Misaliya la, ale ka ale bɛ saji taara, i ye sali minɛ ka kɔ ale ye, ale b'a dɔn ala y'a kɛ arakan fɔlɔ y'a fatu, a bɛnna arakan 2nan ma. Ala y'a kɛ alimami ye sali in kɛ arakan 5 ye. Bon, ale masubuko kɔni b'a nin ye arakan 5nan de ye. O kuma fila tɛ yen, arakan 5nan t'ale wasa k'a ka sali kɔni salen don. O kuma na ale min y'o ye, ne alimami mana tila, ne alimami ko n'i y'a ye n'i ye arakan 5nan sali kun b'a la, maa minnu b'a ko bɛ dɔw farala a kan, dɔw ma fara a kan, arakan 5nan t'ale wasa, mais a ka sali sahali don, a bɛ arakan 1 sara, n'o ye arakan fɔlɔ min y'a fatu. Asallahu tawfiq. Ɲininkali minnu dira o ye ninnu ye, ala ye jaabi min nɔgɔya o ye nin jaabi ninnu ye. Awa n'a kɛra saba ye, sababa ye, o y'an ka laɲini ye. A n'a kɛra o tana ye, wal insan mahallul khata wa nisyan. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ka yafa ma, a ka hinɛ, a ka labanw ye, a k'an fara a ka jɛɲɔgɔnw kan. Ya rabbi, an b'a ɲini ala k'an kanu, ala ka bɛn sabati an ka sigi la. Gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan, fɔɲɔgɔnya bɛɛ gɛlɛya yɛrɛ bɛ jamana in kan. Ya rabbi, ala ka gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen wuli. Silamɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ala ka silamɛw dɛmɛ, ala ka silamɛya dɛmɛ, ala ka silamɛya kɔrɔta, ala k'an dusukun ɲɛ, k'an ka baaraw ɲɛ, k'an ka lahalaw ɲɛ. Ya rabbi, ala k'an labanw ɲɛ. An ka maa min bɛ tunga na, minnu taara wari ɲini, minnu taara dɔnni ɲini, ya rabbi, ala ka dɔn nɔgɔya ye, ala ka wari nɔgɔya wari ɲinibaw ye, ala ka garijɛgɛ dayɛlɛ, ala ka saɲuman k'i ye, nafolo caman a barikama, ya rabbi, ala ka nɔgɔya ye, ala k'i ka nafolo tanga, k'i n'u tanga. Dɔnni ɲinibɔ, ala ka dɔnni dayɛlɛ, min taara dɔnni o dɔnni min n'a b'a nafa, An ka la an ka diɲɛ na an ka lara walima an ka diɲɛ na walima an ka lara ya rabbi ala ka dɔnni nɔgɔya ye dɔnni min ne nafa b'a la ya rabbi ala ka dɔnni nɔgɔya o tigilamɔgɔw ye an ka mamiliyan ko lara ala ka hinɛ ma ala ka hɛrɛ k'i ye ala ka yafa k'i ma ya rabbi min bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ala an b'a ɲini fɛ bi rahmati e ka tɔɔrɔ wuli min bɛ degun na ya rabbi an b'a ye i ka degun wuli an ka so i ka yafa bɛɛ lajɛlen ma i k'a bɛɛ lajɛlen hinɛ ne ka hinɛ ye ne ka yafa ye anta wasul maghfira e de hinɛ masa ye e de ye yafa masa ye ala an b'a ɲini fɛ an b'a ɲini fɛ i ka silamɛw dɛmɛ kurusi ka to silamɛw bolo ka kurusi ka kɛ silamɛw ta ye ya rabbi ala cogo minnu ko olu ka ambassade bɛ yɛlɛma kudus ya rabbi ala an b'a ɲini f'i ye ka n'i sago k'i ye i bɛ fɛn min ɲini ala i dɛsɛ ala i dɛsɛ ala i dɛsɛ bi hawlika wa quwwatika wa qudratik ala ala jugu minnu ko u b'olu ka ambassade ta k'a yɛlɛma kulusara ya rabbi ala b'i ka sihiri la an b'a ɲini k'a yira la ala e de ye se masa ye se tɛ foyi ye fo ala ala an b'a ɲini bi i k'a yira alamu na alamu bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ e ala anta alqahir qaharuka fawqa kulli ahad qudratuka fawqa kulli qudratin حولك فوق كل حول إلهنا أرض أعداءك قوتك وقهرك وقدرتك إيكا سلام ودمي إيكا سلام يا دمي على بحولك وقوتك أنت القادر بل أنت أقدر القادرين وأنت القاهر القهار بل أنت أقهر القاهرين على على الجوجو ولا سيما من بين الإسلام ومن بين من بين الإسلام ينكو على بالله باين يبقى أفريقيا جوي يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين أدخلنا في رحمتك ما يبارك الصالحين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.